Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet dimanche 31 mai 2026. Amboraka information tellement d'osoro. Ko ouye Mali service de renseignement mogodo, les hommes cagoulés. Koutara docteur Oumar Markouka So. Koutara kataka ka soda do kari. Koukata doaka sokondra koukata fuyelike. Malion. A kɛra cogoya min na u y'a kɛ kun min na n bɛna secret fɔ aw ɲɛna bi maliyɛnw révélation bɛ yen bi dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni Asimi Gota mɔgɔ mɔgɔ ko Asimi Gota ko man di ye Mali politicien bɛɛ a ye caméra bila aw ka so kɔnɔna na politicien fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'i ni Asimi Gota ka tilata tɛ kelen ye aw bɛɛ ka commencer ka caméra bila aw ka so fan bɛɛ la aw ka hakili to aw yɛrɛ la plan dɔ de bɛ kala bɛn ninnu bolo yarɔ an ye information sɔrɔ k'u taara Tame ka fana minɛ ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ u la ko de bɛ ka taa sɛbɛnni kɛ yɔrɔw la k'a fɔ ko Russie dégage ne bɛ Russie fɛ dɛ awa ne tɛ fɛ Russie ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ voilà ne bɛ Russie soutenir bi b'u soutenir sini parce que ne tɛ Faransi fɛ mais kɛlɛw bɛ ka kɛlɛ yɛlɛma ka kɛ cogo min na ni Asimi Gota ni m'a fɔ Mali politicien bɛɛ maa ni Asimi Gota ko man di ye a ye caméra bila a ka sodaw la dɛ sinon bɛ taa ngalon nɔrɔ la k'aw ni jihadistes bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o plan kura de bɛ kala bɛɛ bolo stratégie kura de b'u bolo u taara Oumar Marko ka so u taara n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn que le domicile de docteur Oumar Marko a été fouillé par des hommes armés cagoulés et des documents emportés c'est-à-dire que u taara u y'a ka so dɔ da kari ka don ka Oumar Marko ka so da kari ka don ka taa document dɔw labɔ heureusement caméra bɛ Oumar Marko fɛ yen bɛɛ ka caméra bila i ka so a y'a kɛ caméra caché ye dɛ a kana kɛ caméra mun bɛ yen a kana k'o ye dɛ a ye caméra qualité minnu tɛ ye yɛrɛ u bɛ don ka fuyɛli kɛ ni degun bɛ don a ka so kɔnɔ a ye denmisɛnninw bila u k'u filmer fana parce que u bɛ taga jihadistes ka marifa dɔw bila ka taga photo ta k'a fɔ k'aw n'olu ye complot ye o galomɔrɛ n'o nɔrɔ la fo k'i sa o tɛ b'i kɔnɔ parce que ninnu bɛ yɔrɔ min na bi u taara Oumar Marko ka so da kari ne taara o y'a kɛ kungo kun na n taara o y'a kɛ kungo kun na mais n bɛ kun kelen kɛ nin fɔ an na o kɛra kun b'a la kun wɛrɛ bɛ se ka k'a la n tɛ mun dɔn mais kun kelen bɛ yen n bɛ n'o secret fɔ an ɲɛna bi maliyɛnw lien bɛ Oumar Marko muso ani maître Muntaka Tall muso ni ɲɔgɔn cɛ lien b'olu ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuma in lamɛn dɛ o ye cas fɔlɔ ye filanan fana bɛ yen ninnu y'u dogoli min kɛ ka taa wari di jihadistes ma Asimi Gota ye marifa tali min kɛ ka taga di jihadistes ma Oumar Marko bɔra n'o secret o ma diya u ye sɔrɔdasi ninnu filɛ nin o dɛsɛra de donc il faut k'o ka ko turu ta ka da mɔgɔ dɔ kun de yarɔ u bɔra ko Faransi u dɛsɛra san u ko ko Arabie Saoudite u ko ko Côte d'Ivoire sisan maa ni Asimi Gota ka tilata tɛ kelen ye u bɛ ka olu de ka sow bɛɛ la sisan bɛɛ ka caméra bila i ka so n b'o conseil di bɛɛ lajɛlen ma don dɔ la i bɛ wuli dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye jihadiste o bɛ t'i minɛ awa n'u ye nkalon in nɔrɔ i la Ala de bɛ se k'i bɔ nkalon in na nkalon dɔ bɛ n'a nɔrɔ i la cɛ Ala de bɛ se k'i bɔ a la a ye dugawu kɛ a ye seli a ye seli kɛ n'a b'aw da su fɛ a ka dugawu don Ala ye Ala ka kisi ninnu tɔɔrɔ ma ni sɔrɔdasi minnu filɛ a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu tɛ Mali di bere awa u sera u danbugu de la u tɛ se wallahi billahi ninnu tɛ se ne de filɛ ka kuma in fɔ an na bi u seru u terminisi de la fɛɛrɛ kuran bɛ yen san mɔgɔ n'u man di u b'a fɔ k'o ye tero de o kɛra Mali o kɛra Burkina o bɛ nkalon nɔrɔ i la alimami minɛw bɛ sen na karamɔgɔ minɛw bɛ sen na politicien minnu bɛ yen n'olu n'u ka tilata tɛ kelen ye u bɛ ka to k'olu ka sokɔnɔnaw f'u ye sisan sokɔnɔna f'u ye tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔdasi ninnu donna ka bɔ u dontɔla aw bɔlen a ye taa so lajɛ n'u ma taa marifa dɔ bila yen dɛ u bɛ taa fɛn dɔ bila a ka so ka tila ka taa sigi k'u ɲinɛna fɛn dɔ kɔ u bɛ sɔrɔ ka taga fɔ ko aw ye fɛn dɔ k'aw bɛ ka complot dɔ labɛn u bɔra ni vocal ye ko Oumar Marko vocal don maliyɛn bɛɛ pɔrɔn ci u la Oumar Marko i ye mun kɛ ko wulu bɛɛ bɛ bo dun mais wulu bɛ bo ta ka da nun na a bɛ fɔ ko nin de karisa ka wulu ye bo dun wulu ye Asimi Gota ninnu ni bi naani de business kɛla Oumar Marko yelen o ma diya u ye parce que Oumar Marko talen Oumar Marko bɔr'u ka secret caman kalama maliyɛn bɛɛ b'a dɔn Oumar Marko ni jihadistes bɛ ɲɔgɔn ye depuis a ma boli nin t'a siɲɛ fɔlɔ a bɛ kɛla maliyɛn bɛɛ b'a kalama
abeno ke kokora de mogo bulo bebo kalama o Umar Marko kumba bo wakati na mogo be Mali ministre te wakati na Mali député Mali ministre te drome kele sarani mata Kidal Umar Marko kumba bo moto la fo Bamako fo Kidal o karama lembe ngena munawdo ama wuli kaba sekere ni kokora de ya Umar Marko ni mogo ni nyon kalama bebo kalama o ngone ra question poser Umar ko Umar ngeni eni tero kadi ngone mo famia ne ra de la question poser ko agoko ni fefe fle kunu ubena ubenyo kalama donc ka fo yana kokura te quoi nunu tesele ni du u desara kele nadi donc fo mogo de kayini ngalo ndoro mogo munna to ni Mali kera bi fesa abe fo kasimi asego ka kwasimi janfaradi ima janfade mogo mi bali ka barake Mali ware kesu obi ba ika blala Mali arme bi ka blala a foreka ta kele de kay desara kele la Fougaria ka dese kele la kategi si mogo ka so makabe tan galon doro mogo la ça passe pas de awoko bari goldi mogo ye 275 milliards aya fo ka cha sangli ko wardira 100 275 milliards be dawma 100 abo milliards keme flani biwolum la duru soro o ay jena warna o soro ay ta soro su recruter aw ka ta kila libéré aw ka ta banjakara libéré aw ka Mali bla sécurité la munu me ka marfata ka o kele bi a beni korane che politicien te wallahu te munu be kaw kele malien den do de be kaw kele moko abado mo qualité be ka mara il y a trois qualités de terreau moko do be olu ya fransika olu kenu olu be tobu ka jeri la o yi tienri anga tienfo moko flana moko munu somogo fagara moko do be olu somogo fagara olu tara do jadisiya la ay fla do faga olu dikal demiseni chamantara do ala ay do faga par erreur Mali armée ere mogo do be ukumbe umana misigena do bi faga o ye tien de ye anya keleke kateme ne mogo faga be marfata e kama o ye terroriste flana sabana e munye ube ka do nega ko ni saraki be tar jana kono o mogo nu mbala ango tieni fana fo ina fo binala mogo olu manchade munu be ka ke ala ko la olu manchade ayishi ubo kolu kungolonu salo di ma clanche be vengeance di munu yere ka chana be a be mercenaire donc wo groupe sama de be ka o kelebi groupe nanna yere mi se ka nanna fomina aw ko dugu munu ka accord keni teru yi aw tara ko dugu munu ka accord singin teru che olu dugu la de be ka recruter bi ka marfa do mo be ka Mali kelebi asimi yere autorisation di c'est yere nana ki be dugu libéré i desera dugu libéré la ki nyesi yere ka dugula do ma kolu kele fo ka simi sa te solution soro Mali ko la ne be mun ngani fo Mali surasi halala Mali surasi yere wolo do kana ka simi genga boy voilà la solution wallahi tisi a sera dandena wallahi beki kolosi na simi kuita kungolo mandi ta caméra bla ka so politicien fefe na obolembe ay caméra bla ka so de sino don do beta fo ka ye jadi sudi na ma ka shibon teke kono ube taga marfa uta ka tabla ka sokono mba nye bela somi wallahi o plan de bubulu uye kuma kele fana fotu anye Kasim Traoré bolé kale ni famuge kumana aya fo Kasim Traoré ngana kaka bolda korone ka naka soro famuge ma mene soro subulu ne se kutu wana ne te bon kuma kanga famuge minelen do bi a minelen do shini ndaru ya bla kunu be bide mais ne ala che o ya mene c'est la pire et simple vérité famuge ku minelen do c'est la vérité. Voilà, Ode Kundo Akambe.